ye ke mo ke bebe ko in ko nana so na de fara bebe ka gi so ra la ko no ko le ko ya ni am bi ka be ko ya a bi ka be ko ko be ki la ka ye ga ko na ala ya de ke se na ka so be do so ya mo ka sande Nange
Ayini ne bɛ aw bɛɛ lajɛlen fɛ nin ye kanu ka baara ye nka a ye taa kɔfɛ minnu bɛ kɔfɛ u ka se ka yeli kɛ ala sago a sago mama kasanden su. Ai kwa kofe bana, ai ta kofe. Ai daga kofe ke bulu da ke kwa. Daga kofe ai kwa kofe. Azuma wani ne ko no. Oya bela suma ya ne dia ba. Abe ke siga tenda. Oni armade ala. Iko ko muti doida. Iko markati doida pana. Solo markata. Nene ba ko sati ne kin porte ne ye fo hanne mami do ko ne na de mo armade ya ta ka ko ya da do so ka bara ko na be ri mo jode ko ala ka ina do ma ko no do ko ye do ba ba ka tara bare de be an ku be ala ka la ke da ma na asra na bari ke to wala ala berde yusi ko na ni wara ba ta to ala ka ina la min bi la fana na ri mo jode ko ka ya an ye jango imam la parala de bisa me be ko kele mine ba se ka korombo ibe ala ko le temu probolite au fembe be ni ora importa ine ni ngol mu ko la tila da ngona nasina ka che bizani ka ni so ja ne ba so mo ko be ke ikersi ka de be furala furala be ala ba ka che ya na be ko kele be ko mina ko le ga fembe be ko mo bi ko le ga da jeli mu ne ko le ga almataru mu ban to fo arajola am ko le ga ma dore to kan ko fo mo ye ni mi ma da ko la ko kan segere mi ko le ga ti ma ni mo yi bu ga sa sa bisa ati ko ra ko Allez, cosa! Non! Allô, la photo là! Go, that's what's up. And it's out.
durutu ika perepeta mama kashan de dinishu kama sudu be chili iporo kajanda dugu in tɔgɔ ye sudu be chili a fɔra ye kɔnɔ caman de bɛ jigin dugu in fɛ kono chama de be chili dugu ina no sudu be chili sudu be chili aha ne yɛrɛ bɛ kɔnɔ de bolo aitara bi ko dɔ se ko dɔ kama denbaya a bandara ka bɔ ni diɲɛ fɛn bɛɛ muso min ye den wolo a ko a jɛna fɔ n'a sɔrɔ muso min ma den wolo a ti den baliya sɔrɔ dɛ ne ye bonya de ɲini den jugu o yɛrɛ ko ko ni de ka tigɛ ko nana n'a ye ne hakili la diɲɛ kɔnɔ ni ni dosɛgɛ jara ni ma muso ɲini i bɛ se ka wari mais ni ni dosɛgɛ jara ni y'a muso ɲini jangu t'i to yen jafaran t'i to yen jinɛw t'i to yen hali dugukolo t'i to yen o de b'a to an b'an nisɔndiya kɛ kɛnɛ kan an tɛ donso muso ɲini an tɛ sɔmɔmuso ɲini an tɛ jinɛtigi muso ɲini an fɛn fɛn bɛ an bɛɛ ye muso ɲini an bɛ ka kɛ ka kɛ a ye ɲɔgɔn sɔrɔ bara kɔnɔ ala ka yɛrɛ k'an bɛɛ ko k'u ka sɔrɔ da f'a da sɔrɔ f'ale kɔ yaku ko den b'a ma sanu filɛ warijɛ filɛ f'a ka fɔ ala ma k'a ta fɛn ma k'a di den b'a ma fɔlɔ fo k'a juru dɔ la k'a don den ka na taa ni a b'a ka adamadenya sigi kɔnɔ u kana don mɔgɔ wɛrɛ kan nin ye kɔrɔlen ye k'a kɛ fɛn ye nin kuma in faamu n bɛna don baara kɔnɔ ka ladon tile bɛɛ n'a garisigɛ minnu kan ka wari sɔrɔ minnu kan ka fura sɔrɔ fura sɔrɔ a ye tigɛra fo aw bila sɔrɔ Fini wuli ki dɔ dɛ kelen ko kelen o sera dɔ ye sori bɛ sini morikɛ kelen aw bɛ barika da i ye e ni yaku ka jɛ k'a daminɛ 2006 fo ka n'a bila bi la i ko yaku ma ko diɲɛ don o don k'i jɔra n'a ka na sɔrɔ ye ayiwa ko daminɛ mɔgɔ ka ca nka ko laban mɔgɔ man ca a barika seliba o seliba sagala k'a di yaku ma a barika sagala ne jelikɛ ye ayiwa tarawele ayiwa danbɛlɛ mina kɛlɛkuntigi mɔden Haidara Mundelifa kɛlɛkuntigi mɔden Haidara Kaimara kɛlɛkuntigi mɔden Haidara i ye forokɛ de ta haya 600 haya 600 haya 60 ni haya 6 i yɛrɛ t'a la ka tila ka anw t'a la a ko boro nɛgɛ filɛ wuli kana minɛ diɲɛ ɲɛna n'i ma kanu den wolo i bɛ deli den wolo i ka jɔrɔni k'a la fo k'a siri den kan na warijɛ don sanu b'a la f'a y'a kalifa den ma yanni a ka bɔ a yɛrɛ la k'a don a tɛgɛ la hakɛto dɔw ka sɔli la Mamadu Fawa. Ai dulu tu Abu. Nani kamera. Dia kasih punya si nanti power ko. Kene ke mulai tanda. Aku kasih bafla. Abu ko blanka moni kono. Warike bola nega chama be ani wosula ani gogoro ani 7 days to ka odima o ko tege wula fe kika taba kika sora ka so ka be poroke ko be ke konola ai alfere ai tare ke me woro soro ka de ani matero ma aiwa ko ka be ke me ndi jelma au fe tene au be ne ka yeni Bukan berada di bawah dan bukan apa-apa di bawah dan apa aja. Dan di bawah itu, mau kontrol. Ini siapa apa haji apa yang atas apa sebab. Ada di jalan yang berbeda. Oke, yang ini macam ini. Dia mau beli konten punya dia dua seminggu. Dia cuma itu. Mungkin aku boleh lagi kali ini dah beli macam dia nak sebenarnya pada dah. Jadi dia cuma pada buku mana. Boleh jual macam itu. Dia cuma itu. Dari ni yang jalan jauh dah. Dia cuma main. Ada pada dia
Imaya. Ni mɔgɔ bɛna taa bi bolo I b'a minɛ bɛna minɛnw ta ni sigi filɛlikɛla jama mɔgɔ bɛ Ala y'i garisɛgɛ don fura la an b'an ka denbaya balo nin na bamakɔ ka furu k'aw ka faama o ɲɛ fana ka yɛlɛ dɔɔni I ma ye fura bɛ fɛɛrɛ arajo la a bɛ fɔra ɲɛtiga a bɛ fɛɛrɛ sugu la a bɛ fɛɛrɛ alimuru so kɔnɔ a bɛ fɛɛrɛ jinɛ so kɔnɔ bɛɛ bɛ balo nin na cɛ si tɛ a bɔlɛnɛgɛw n'a ka wusula ta k'a nɛw la Ala kama kira kama Ala yɛrɛ ko ni garisɛgɛ ka ɲi hali ni ye jɔngaden ye ni wari sɔrɔ bɛ I tɛ se ka du jɔ wa an y'an ka du jɔ ni nin fura ye mɔgɔ si a kana maa si tɔɔrɔ ni 100 bɛ min kun 200 bɛ min kun 1000 bɛ min kun 5000 bɛ min kun ni na karamɔgɔ ni minɛ fura de ye k'o kɛ mais ni ma se ka fɛn ɲɛna ne bɛ n ka fura siri sini sɔgɔma n bɛ taa feere Kulukɔrɔ a tɛ ci a tɛ ɲɔgɔn ye kɔ kana I da sɔrɔ a bɛ fɔ. Bado mana na badi tulu bara beya wa kelente wa plate ni adi mal ti mo du be no fe ni ma min ko I ko manda na nye dere ga ba nye ku ku ba ko ti ala ta ai se mo ta ai kede kamna la yi da dere ko kada fala bai ye ku me fa mo me ma fa ya ma ba e wole ba ko ni ye ti bai tuna ala baraka kira baraka ba do mana na badi bai do na ro kede be ala ka be ki ma ba ya nan do na min ke la pega ya fa be ki siki no la ni min be ba do ji do be kun ina ko karamo ni be mbolo fradi ya mo ke tuno contract tene no shi ke ya tuno ni mbora be ngam mo do boli ya ko ngaso ala ta ba sabo me mo ni ma do ko ma ka abu na ala ele ndi rana lendi bula be 16h ka bla 14h ko 18h bitan na la so ala ka be kele ma ko ya ko ma ba da so ka ko wala ka ara karamo aya to da ala ka balo ala ka nakaija